Ustaz Dramé ne kɔni ne tɛ yafa i ma dɛ. I bɔra ka yafa deli mɛ ne b'a dɔn k'a fɔ e ma bɔ ka yafa deli Ala kama i m'a deli kira kama. E y'a deli de parce Mali autoritéw y'i rappelé a bɛ se ka kɛ convocation de donné kama i bɔra ka na yafa deli. Ne kɔni tɛ yafa dɛ parce que depuis an ma wolo an fa n'an baw olu bɛ mawuludu ni fête la. I nan'i jɔ yan k'a fɔ k'o ye bidaya ye. Bidaya mana k'o ye c'est que an fa n'an baw tun b'o bidaya de kan. I y'u dɔgɔya. Ne kɔni tɛ yafa dɛ. Ne tɛ yafa. Fo alikiyama jɔ ne tɛ yafa i ma. Ninnu dɔw yɛrɛ filɛ ninnu kan ka interdit wajulu ou bien réseaux sociaux sanfɛ. E bɛ bidaya fɔ e fa ni ba e ba furula cogo min na est-ce que e b'a dɔn a kɛra cogo min na? Alors que aw karamɔgɔw bɛ furu kɛla bi an bɛ don min na ko bi cogo min na a tɛ kuranɛ foyi kɔnɔ. K'a fɔ de ko woro fɔlɔ woro filanan woro sabanan silamɛ furusiri a si tɛ kuranɛ kɔnɔna na. Mais an bɛ k'a ɲɛ tugu aw ka kow kan k'a j'aw bolo ka tugu aw nɔfɛ parce que aw ye diinɛ kɛ sens interdit de bɛɛ ma. I m'a faamuya. N'i ye ɲininkali kɛ fɛn fɛn la a y'o kɛ i b'a fɔ nin tigi ye kafiri ye nin tigi tɛ silamɛ alors que aw de tɛ silamɛ. Aw nana diinɛ kɛ privé de alors que public de don bɛɛ de jɛma ka k'a la. Bɛɛ de kan ka jɛma kan diinɛ la i m'a faamuya. N'i tɛ fɛn min dɔn a bɛ ɲɛ f'i ɲɛnɛ. Mais n'i nana aw ɲininka dɔrɔn hali cɛ bɔra ka ɲininkali dɔ kɛ karamɔgɔw la hali sini mɔgɔ ma se k'a jaabi. Ni mun bɔra o b'a dɔgɔya k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka Ala sɔsɔ a bɛ fɛ ka Ala sɔsɔ tɛ yen. Fɛn min bɛ kuranɛ kɔnɔ i b'o de d'a tigi ma jaabi la. N'a tɛ kuranɛ kɔnɔ n'a bɛ yɔrɔ min i b'o de fɔ. Ni nkalon don fɛnɛ i b'o de fɔ. Ustaz Dramé nana don jumɛn nin wolola don jumɛn? Ustaz Dramé de taara ijikɛyɔrɔ la sa ou bien umura de don je sais pas. Foyi tɛ mɔgɔ de bɛ ninnu kɔfɛ. N'i donna wagabiyaya na dɔrɔn i bɛ i ko bi ou bien sunaya la dɔrɔn k'i ye réseaux sociaux minɛ i dɔnna dɔɔni dɔrɔn i b'a ye mɔgɔw de bɛ na u jukɔrɔ k'u kɔkɔrɔma don k'u bila manamanakan fɔw la. E bɛ se ka bɔ k'a fɔ jamana kuturu 80 combien % de musulmans e bɛ se k'a fɔ olu ma cogo di k'olu ye bidayaw k'olu ye bidaw ye. E m'a dɔn nin ye manamanakan fɔ dan ye. Bonya tɛ yen tuguni Mali yɛrɛ an bɛ don min na ko bi wajulu ko nin kan ka jate minɛ. I m'a faamuya. Ibrahima bɛ ka mun kɛ Burukina de u kan ka n'o kelen de kɛ Mali kɔnɔ. N'u ye mun ye manamanakan fɔ la kaso tɛ kɛ dɛ ka taa an ka dumuni latiɲɛ u la. A y'u ta a ka t'u bila fɔrɔn na u ka kɛlɛ kɛ u k'u yɛrɛ dɔn u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali dan tɛ Bamakɔ kɔnɔna ye namaraya la ye k'i da sumaya la yen nɔ k'o t'a dan ye parce que manamanakan fɔ cayara an ka jamana nin kɔnɔ trop walahi bilahi. E wolola don jumɛn? Mɔgɔ minnu bɛ k'u attaquer ko yefuke ou bien gɔnbɛlɛkɛnin a ye sabali parce que usage kelen kama a kana nana mɔgɔw la gosi a nɔfɛ. I m'a faamuya. A ma olu si ye nin kɛlɛ sugu la. Nin dangaden de nana ka na manamanakan fɔ mɔgɔw ma. I fa filanw i ba filanw i wolola ka minnu to dugukolo sanfɛ i bɛ n'i sigi olu ma k'olu ye bidaw ye. Est-ce que yan'i ka kuma yɛrɛ i bɛ réfléchi fɔlɔ ou bien bagan nin an ye toléré ka tɛmɛ depuis longtemps mais i tɛ k'a dabila. I taara umura la ou bien je sais pas i taara mun na ye. I taara i jɔ yɔrɔw la ko mɔgɔw bɛ ka tamaro d'aw ma gerebuden ko arabu bɛ hinɛ sa arabu bɛ hinɛ. Aventurier bɛɛ kan k'e haramuya parce que arabuw ye mun yɛrɛ da an aventuriers kan. Hali sini a nɔ b'anw dusukun na a tɛ bɔ an kɔnɔ fo k'an sa. Parce que arabuw kun mana anw ye u ka jamana kan a dɔw bɛ daji tu i m'a faamuya. A dɔw bɛ mun kan na an yɛrɛ de b'a dɔn. E dangaden e talen fu dɔrɔn ka taa n'e yen nɔ e bɛ t'olu ka tamarow minɛ k'olu ye hɔrɔn ye. Est ce que e b'i yɛrɛ dɔn yɛrɛ fɔlɔ yɔrɔ dɔn tilalen la a mɛnna walayi. Mali autorités kan k'e interdit n'u y'i ye réseaux sociaux ka manamanakan fɔla u k'i ju datugu. U yɛrɛ kun man k'i interpeller ou bien k'a fɔ ko k'i averti. U kun man k'e ju datugu de normalement k'i bɔ mɔgɔw cɛma. Parce que an tɔɔrɔla aw bolo quoi. Aw yɛrɛ wajulukɛlaw kama silamɛya yɛrɛ nege tɛ mɔgɔ si la tuguni. N'aw yɛrɛ damaw ma taa ɲɔgɔn dɔgɔya n'aw ɲininkana kuma min na o jaabi tɛ sɔrɔ aw bolo a ye fɛn bɛɛ kɛ haramu y'an ma. Diɲɛ fɛn bɛɛ kɛra haramu ye. Chrétiens yɛrɛ ka wusa n'anw silamɛw ye bi na u tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ u tɛ don mɔgɔ gasi la u da tɛ mɔgɔ ka ko la. Mais anw silamɛw kɛra mɔgɔ tɔɲɔnnaw de ye dugukolo nin sanfɛ an bɛ don min na ko bi an tɔɔrɔla aw bolo. Ne kɔni b'a dɔn san 10 ou bien san 20 ɲinan kɔfɛ silamɛya ko nin yɔrɔ aw bɛ ka misiriw jɔ yɔrɔ bɛɛ la. Yɔrɔ mɔgɔ tɛ ka t'u kɔnɔ. O si t'aw sɔn hakili la. A b'a dɔn aw bɛ mun kan aw tɛ tiɲɛ kan. N'aw dun ma sabali san 10 ou bien san 20 ɲinan kɔfɛ walayi mɔgɔ tɛ don Mali misiri si kɔnɔ tuguni. Parce que aw ye bɛɛ tɔɔrɔ aw yɛrɛ ma bɛn kelen na. Dɔ bɛ n'a fɔ k'a ɲugulen don yan fɛ dɔ bɛ na o k'a jɛlen don yan fɛ. Aw yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn faamu. Ou bien kuranɛ nin tɛ kuranɛ kelen de ou bien aw bɛ mun de nɔfɛ. Han? Furusiri lajɛ. N'i taara i ka muso furu la bi a ye taa ni woro fɔlɔ ye
a ye taa ni woro filanan ye a ye taa ni woro sabanan ye a ye taa ni woro ba ye silamɛ furusiri bɛ taa kɛ misiri la dɛ o kun tɛ foyi ye alimami pɔsi kɔnɔna a tɛ kuranɛ kɔnɔ furu bɛ siri ni seereya de ye i ka mɔgɔ bila ka taa muso fɛ yen nɔ a bɛ taa ɲininkali kɛ ni den fa n'a ba jɛra n'a ye k'an y'an den di karisa ma seere ka k'a la furu banna kuranɛ kɔnɔ a y'an tɔɔrɔ wala a y'an tɔɔrɔ a ye cɛ o cɛ bila waribɔ la nin ko silamɛ furusiri misiri kɔnɔ tan n'o yan fɛ nin walayi n'an taara lahara a bɛ t'u ka wari la segin u ma parce que aw tɛ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye dɛ bɛɛ tɔɔrɔla bi dɔw yɛrɛ se t'u ye ka furu yɛrɛ kɛ k'a sababu kɛ a alimamiw ye aw de ye furu gɛlɛyaw bolo parce que u t'a dɔn u bɛ furu kɛ cogo min se t'u ye han ni furu ka nɔgɔn de i b'a fɔ a fɔra kuranɛ kɔnɔ cogo min na i bɛ taa n'i bangebaga ye i bangebaga bɛ taa ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ muso an taara dɔ den ɲini den fɛnɛ ko den fa n'a ba ko an y'an den d'aw ma wari bɔ ko tɛ yen n'u yɛrɛ ye mun fɔ k'a k'o d'u ma n'o se b'aw ye a b'o d'u ma a b'a discuter furu bɛ tɛrɛmɛ de i m'a faamuya mɛ aw bɛ b'o la a bɛ taa cɛ tɔɲɔ misiri kɔnɔ wari dɔ de bɛ taa yen nɔ i m'a faamuya i bɛ fɛn dɔw de labɛn komi tamaro bɔnbɔn ni se t'a tigi ye a b'a kɛ cogo di furu yɛrɛ kɛra faama de ta ye bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o de kosɔn muso si tɛ to la furu la parce que aw wajulukɛlaw de kan k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la k'u bila semɛ dura sanfɛ furu tɛ kɛ tan furu bɛ kɛ tan nɔ de furu ma dabɔ wariko kama furu dabɔra de k'i jɔ muso jigiya n'a ka fɛn bɛɛ kɔrɔ i k'a balo i kana dɛsɛ a balo kɔrɔ gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen fɛnɛ i m'a faamuya mɛ i kɔni ka kɛ fɛn dɔ la bolominɛ yɔrɔ dɔ ka k'i la i ka se ka muso ni a fa n'a ba kun bɛ dumuni min d'a ma e kana na kɔle o la k'o d'a ma mɛ aw y'anw tɔɲɔ bi a y'anw tɔɔrɔ bi an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ mun kɛ i bɛ taa nin ka wajulu lamɛn sisan nin b'a f'i ɲɛna ko ka kulusi don ka se nin niveau ma ko haramuyali nin b'aw k'a jigin ka se dugu ma nin ba ne yɛrɛ t'a dɔn an bɛ mun nɔfɛ a la fɛn quoi n t'a dɔn an bɛ mun nɔfɛ an bɛ alijinɛ de kɔ wa ou bien an bɛ mun de nɔfɛ au juste ne yɛrɛ t'a dɔn quoi tellement que mɔgɔw tɔɔrɔla silamɛya ko la seli ɛri u bɛ n'u jɔ u ma 14 heures e bɛ ka seli ka sɔrɔ seli ɛri ma se dɛ ala m'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna ko 14h30 k'i ka seli ala m'a fɔ mɔgɔ si ye ko 18 heures ka seli ala m'a fɔ mɔgɔ si ye fajiri la ko 5 heures du matin de ka seli taamasiyɛnw de dira taamasiyɛnw a ma fɔ mɔgɔ si ye ko seli ɛri ye nin de taamasiyɛn de dir'i ma o de ye wagati ye wagati dun bɛ yɛlɛma kuma bɛɛ ni wagati yɛlɛmana sege ne bɛ seli 16 heures don bɛɛ ni wagati change la ni temps change la don min na o don fɛnɛ seli ɛri kan ka change e nɔfɛ mɛ a ye bɛɛ tɔɔrɔ quoi walayi bilahi a ye bɛɛ tɔɔrɔ silamɛya ni nege yɛrɛ tɛ mɔgɔw la tuguni i m'a faamuya k'a sababu kɛ aw ye a ye bɛɛ tɔɔrɔ dugukolo nin sanfɛ